السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله بقرآن تفسير نوي كقرآن دكوريو بلا بمنعنا لك ولا لكم ورنا سنغرو وبنا من القرآن السلا أتنينا نفهم سورة إبراهيم دمنا ويرى إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربك لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي الشك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاتر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا أما كان يعبد آباؤنا فاتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الحمد لله ثم الحمد لله. سورة إبراهيم نبي الله إبراهيم كنوا أمبنا إبراهيم أرى كراو چلا أبي جورا جمينا على النما من غاي نالا كرا محمد صلى الله عليه وسلم يه دو كرنغرلي ودي أماندو مو كو دوينغي ودوين وبقى سلي وسلي أسيلو كلابا نية تهيا كلايبالي دوين غلا نافومو صلاة الإبراهيمية كرامي مالاو يه على يه نمان بركة من غير نبي الله إبراهيم ني بوناو يه ونمان بركة أنيو نك محمد ماندوي وما مية درجة لا joro la noro la ala dona iba fo ala ko tanyo na kiye o kuma ni koro tara savela fe
ibisinga e ka fo mana muhammadu sallallahu alaihi wasallam anaka mando ta ibrahima naka kula bo cigo shila anaka mimi nyede ba ko ala ko tanyo nakiye nga jugor lamala noye ni mandoy ni dine fo ta du kulo min la ilaha illallah muhammadur rasulullah sungele selkele jakele hiji kele fenna faraka fendi bala ngona tabe saya ani nyine obi noratigu dun hokmana wala ka to dowra wuli minumi ala kara nyana fi bo mogola no make o e sokole solangule dine sokara solangule o no minumina dina nyana boyorola nyamine ngoro ko fe no tinane kuray nabila ibrahima adem ana modum abega kraya ikado kunye anga chorba taraka dina men do amulo anogara ala ene krangere kange dina nyana bo baye kange duin sanya baye o cido nyem minu dina dina kuray ngo bi cid ceratigi kira o ka dina konnana o kuma oliye ceratigi dina ka barake dewnye kira do nga bara dewno kadaka o be ceratigi kira ka dina de konnana o mon mo nga dina be fota du ko lo mel nga kuma alayrat na to chier o kuma salatul ibrahimiya o de ba hagali gi nap mabe anzale o selanga do ke mo so du kana langulo ya norati jumawne minu mi ci ala fe kana dalike watin wati do ba o kamna do damena amatuge nu wati mi alaja alba kam mawuli jebi ka kobe ke o tigi ba ni na ma ke pian fo ka ta sa damo kadaka era sele ba fo on era tla ka fo kokura ko o kunya bana o enda do me ka femi boy kuma salatul ibrahimiya kadu seli kono ala krafe sallallahu alaihi wasallam na fam mala joram mala anabi pam fo dedu hamidu ka ya rabbi ummatu muhammadiya kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas mo no na so herama mi noye ummatu muhammadiya kata o ke ko muhammad tabana ka ba fasai moy mango bana ala ka ponyo ya bana o kira solangolo de ama khayru ummami yeble de ay sharra ummatin ukhrijat lin nas ya ko de sare mando langolo mando de ko de ni moy mango ala ka ponyonya cide o bana kono a fo de mo solangolo dina langolo wa ote ama ko yatna ko wati be ala noroti do wele kabla du kolenga wa bebi takala kada sa wore ba jira ka fo wani ala be nyobe ni surai misraka surai ndo dame chamina no ibrahima e abul jamahir nabi nyum fa bismillah am demne kani ala togay ismu ye tamashin de ni tamashin ala tamashin abdan tamashin minye arrahman o yeturu ngoro masayay nema baminu nanga nyama ta kata ku to fiyo wana na usurai amta ku toy o de rahmaniyatu ye on go do note on vo ko do te u ka jijate u ka dubla selte ala ya turu ngoro fasay anga foitala nema o de rahmaniyatu e de turu ngoro masaya o ko mon ne ko fo mawye no e ngo fo ni adama de nyeni nga turu ngoro masaya ngo fo ye ko masami du kolo da o de muhammad ci amadu kolo da afa no ta asra fa manda masami sangolo da o de muhammad ci fiami naka nyama ta ka ko to abita ka to yanana ka sore o masade ne muhammad ci baye klemi naka nyama ta ka to fiu o mo say ne muhammad ci o dal masa o de muhammad ne muhammad ci baye anamado abise ka soli ko lawa ni nema nun dewa o masado de udade ko fo mawye noye o tise ka soso farafin tise ka so faraje tise ka soso o furu bado
awo baganwo abe baka arrahim o furba nema tigiya o sebe ngoro kata alamo nam be nya cirlo do la wanda siga nangar fiyo isona mo ma samo jongara ni yechen ako wa mangutu were muhammadu ngo fonno ngo fa adama dum yenno yo kando no o nema karangere le tigiya ni nema minu wara sa o e furba amora mina o e furba ma shi siga do madin du kolo che ma siga ma sun tleche fien bo chola jib elan tane o kone o furba nema tigiye ko nga nema bo nyu karangere ka do jew la pien ko di domo ka jira ka fone de alay nye jala nya di mo wa ikano ka fo neti jila kinga kelena ni kete ko roba bula ya kete ay foko ta du kulo melenge ni mangutu flying adama dine ben ne kono ayan beje dola shitse ka do shino che nga ka dobe ko krangara ni do ye ka do jala pien anga je nyina may mbeni mangutu baf lay ngono kuday o marrahim ye ne makranga le tigi alf lam ra ne alf ye ana lamu allah ne ala ra masanya be febela o de korana jigi baye ma foyte no don te korana kono foyte on te korana kono ho eta ala ko neta ala o kuma eta korana be do ne ma do mi don dola e fa don dola nga ka doga sa do te che no krawa la sorole alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri muhammadu ni yagga fe ne ala e mi jigi eka adabara mungamo mungusa ika adama don labo dibi wula kananu ye norola qur'anu kono bibi dibi wude me dibi mabe zulumati nga norola mabe noro kele o kuma allah nuru samawati wal ardi noro nyekele ni nga fili dibi sigorma ka chade doni raya adama dibi doy awnya kasala ka o ya adama dibi nafolotigiya ya adama dibi ngera fama ka dawo ya adama dibi adama debi toni ma brifire kono ka fili ko sebe o kuma zulumatu ma be ibo me qur'anu kono o kama dine ma qur'anu na yumon kranga bani israel u katto dibi la ko mona muhammadu kola awnya kasala kawye o dibi utoro de ko aye nunga kanawnde utaro ka fo masama ko tola ala ba ka cide de kerngara yorola yorom yaaja o taro fe akara cogodi halbu nyashi metle fe o malaka kira sarmayno muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ka daga ne wali e toydi yahudi akelejo afa ta beno mi makata o jama de yusra kon hanu ahibaullahi wa abnahu onye ala dewne ana ala teru ala ko ap mana ko sade ngado ne rabbul alamin de be dama musayni netti du ma no fe netti du shado no fe netti du kabila do no fe ne be nyirela o yece mo la rabbu malangulo na awru bulo la rabbu te foye shelangulo mbaw wandara mo hono bolula ama jayewa nabse ga sangulo da du kulo dala ayoke nyem hono bol la rabbu la pia olu bula kanga bolu de la kadaka olu e kira mo de unde ni folo fala nu san keme joli kira mabula san wajoli kira mabula mo na muhammad tarabulula o mi ni anga kira ya da anga bara ka fo o na o norati bula norati o mo an nganga no e o gonda musa muhammad ko fo alayhi salam sallallahu alaihi wasallam isa fana ko fo dawda ya ko fo kira be muhammad ko fo gonata bet manamina nana akufara minu yaru de olu kira kodo ma yala opma zulumatu no ye dibiu ye dubi sigaro maka chaku sebe
bi izni rabbihim ni udaba maka jeng ila siratil azizil hamidi kana siratika mo jenga siratika masa setigi andu tanu masa o ga sirai ika o wele kana o mo o masa jme Allah ala jme ngodo allazi lahu mulku samawati allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi fofu me sangolo ndu kolla wotigi kika o wele kana o demo mo hono mama wele kika na lera batu alera ni an ndaba masa mi adama den da kala jagar me dan verto ka farafini faraje o de mo hono ci amo mo hono batu ko ay alaka layni ye adama de kala jalla ka dan verto ka mi kanu nyajirana ono nganya namaya ono be ka du kulo ka lala utte ka ta sangolo ko of mana wara madenu sangolo daba du kulo daba kele wo fa me sangolo du kulo be masami ndai o de ne mo hono blaba kana ko kana awele kana alamo ne muhammadu tade do waylun lil kafirin min azabin shadid aywa opma mi vora muhammadu fesa no ye ka an wele kana andaba mamo mi nyenne ma ba mi ngay nan asarata amlo oni ma mi ne kara kafir ya feño wala ma ka murti wala ma ka fitri wala ya mo ka dakuri ayna ala ko ma buna be kafiru ye ka balla jabala la jaba mi no ka ju ko sobe bonem muye alati bona de labe ku kono o yorbe bonen nun labe la jaba nun labe nu bulo ka kewale ni nengu ani sede ubina murti alaka chide mo murti tanye of mangan ngakul dasa ka boy nu ay dasa chugula of mana anga rafa of ma ketaw yeru de betal wulo tasmana o tasma jume tatalo ala lafidati o de kumu duskuna kadaka o diminedu shoot lew nyete atwedu u tilla fi ande flo o kuma olu man lafiya atwedu physiquement akore farkule aba fe jena tugumi ne ebo yu kallama lamanu nyew ka fot nyebible ikado o tasma yare de duskuna kiyamado o de bi dangana maya wala ko tatalo ala lafidati narullahi ala ka tasma mi ngodo ko aduskun ko ngane ya juga ni dabal juga ani beson gonia ani dafa ka tata nyine o tasma mi ngumbe o do bokena ga kiyamado ar-ruhaniya inma do ya tiye ga kiyamado ambe be ruhaniya lay o ma fendi duwa nay alladhina yastabuna al-hayata ad-dunya ala al-akhirah ako waniya mawde ma minun ni ñenama yayi ka do ka fo unni de damo ka kele miria fuita la haraka ñenama yayi gen soro gen bunya gen toko gen nafulu alal akhirati kiyama saya ko fe ayuka miria fuita ka wa yasudduna an sabilillah o gen kani o mi ma la hara sambe u fe o de bu blasa o ma fami ala ka sirai ala ka cide nga dakuran ala ka cide nga walewi o koni o kabara beme o de ballimo o ya bugon ha iwaja wallahi ni cugo bele jelena ka ajinge ulaika fi dalalin ba'idin ulube uliye mayo minu me filila filimini ayro jiyame kusube kabo chena وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه أما كده شيء فاك أسرع ابنه ولا كه ما منوني أبي ولا كه كانيه وبمين نمه
ne cira momo o fevo o bi mi me o ti kam mene no fuye o ti nyana bode o ma nakran illa bi lisan qawmihi o kamo kamni silama de mene abaya lakra sallallahu alaihi wasallam ma minu mina mimina kala joina kafirula alakra sallallahu alaihi wasallam ak mi chamanga yirama ka horya o sarabe ke abi doni mi nga aka sahaba do kalawla no kra abi ka horya o kore fej menye ne mo hore ci rajien be modi ne ma ci rabu kelemo o kuma emiye shawara dina kanga ta efana fasulay dina kanga ta ka kabila dina kanga ta aw fana ka dugonay o kuma na oluka o kan galali wala ma o ka sahaba kala o kaina o bike o kala joinga ka horyani o kuma donin no fado sorola kala joina kadu silamaya du kono abe sewene mindo abe famia minge ayo di o kuma labla la kadaka kala ma dabo ka fanga jon soro kamara kala ma dabo ka fanga barakala soro kamara ngolo la imma manan ba'd wa imma fidan o de be qur'an kono doblati fasay kana fo yinu fe o fo do ka fendi o kuma ko tanu yire ka kina fo silama kela wiru dabar de ko ga jonzoro ko mara wala ma ka barakala soro la no do imma manan fida imma fidan wa imma fana tifo ay man islamia ira jeero do fana ka bo bingani kala nengo bulo minu ma kina fo selama pumi be mo kadi kan na fulo nyini wala ma ka jonzoro o ta qur'ana kay imma manan ba'd wa imma fidan do bla fasay fendu wa fo do ka fendi ka soro ka yira ka horaya ya li bayina lahum musa o kide nga se ka wala wala li kewye o wala wala be ko fa fayudilillahu man yasha'u kide ka wala be ko fe aka sabal be ko fe aka munyu ko fe wala li fana kon nana akrani bunya e chugo to akrani sujo akra yirma jige chugo to ngona tabe mam nu ganani ni o malti ala fe kado ka fo pati olu kuntu foy soro kuma ngono duzuka shiko o yahdi man yasha ala bima kana fana mami ni o ya jade wa huwa al-azizul hakim ala masaye masamini setigido wa ka wala nababo kono ode hakimi ko don tigido bara tigati mati foti ni hakimu faraka ba ma ko ka ke watimi chogomi yoromi atoje yanno maminu bi afo mahdi nganga bo Niger la kanga bo larabula kanga kata la kira bo larabula ala kaya ko kanga bo shamina e farsi kele farsi olu tarusugi jamana mina no e enduye ngadi jamana e madi kata mashon la farade abina dina korta dina beleje Elizabeth islamia korta dina beleje Elizabeth oh masa minye mahdi ci baye na yasro hakimu hikma atwade aka hikmatu yate ni mahdi wala rojona na krengira maka dina jolbe maka ni ame meccew nye eni cew jora nyon ngorwa yuzero wala dini kulli wa dina bedebe en jona na abe
misi batula be ji batula be muso batula be dolo batula kalo batula be silamɛ bolo fara a bɛɛ bɛ yen ni Mahdi tuma bɔ yen diinɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di n'i y'a ye diinɛw ka ɲɔgɔn bɛɛ a tɔgɔ ye ɲɔgɔn dan o kɛra 1896 Imam Mahdi tilela n'a y'a sɔrɔ diinɛw bɛɛ kɛn tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen o tun bɛ kɛ cogo di Mahdi ye silamɛya kɔrɔta diinɛ bɛɛ lajɛlen kunna ye ne maa min ko mun n'a bɔra yen n'i y'a bɔ n fɛ yan diinɛ joli bɛ yan n'i y'a kɛ Saudi la diinɛ joli bɛ yen hali silamɛya yɛrɛ bolofara fɛn wɛrɛ tɛ Saudi la ni wahabiyaya ko n'i y'a mɛn diiniw bɛ min al-adiyani yuzra diini kullihi de fɔra kuranɛ o de fɔ Musa ka diinɛ kɔrɔta yaglabuya diinɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ o ye Ala ka hikimatu dɔ ye Ala tɛ jalaki o tuma Mahdi k'a dɔn farisi don nka farisi minnu taara sigi Inde jamana na ka taa bɔ yen wa kun fana b'o la dɛ ayi masa ka fɛn o fɛn n'i y'a ta a da bɛ taa to e de la e min ye jalaki k'i yɛrɛ kɔnɔ kɔni walakad arsalna Musa bi ayatina ne Ala ye Musa ci ni n ka kabakow ye an akhrij qawmaka mina zulumati ila nur Musa i ka mɔgɔw labɔ dibiw la ila nuri kana nɔrɔ la a ma dibiw ye kokura tuma bɛɛ dibiw de fɔ nka nɔrɔ o kelen de bɛ fɔ o tuma adamaden filiyɔrɔ dibi lahala min bɛ adamaden bali Ala la a ka ca kojugu o tuma nɔrɔ ye kelen pewu de ye wa dhakkirhum bi ayyamillah Ala ka don ko fɔ u ye u hakili jigin Ala ka don na Ala ka don ka ca masa b'a yɛrɛ bolo makani jigi tigɛ Ala ka hinɛ na yɛlɛma masa don inna fi dhalika k'i k'a dɔn nin nakura in na sa la ayatin kabako bɛ yen li kulli sabbarin shakurin sabaliba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ani waleɲumandɔnba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ɔn minnu bɛ ka fɔ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam n'o y'a sɔrɔ a bilennen don fa bɛ tasuma o tuma kira tɛmɛnen minnu ni Ala y'u dɛmɛ u n'u ka dɛsɛ n'u ka fantanya n'u ka u nɔfɛmaw ka bololankolonya u n'a tɛbɛ a tora u ta la o bɛɛ ka Muhamadu sallallahu alaihi wasallam hali n'o y'a sɔrɔ kiraw ta tun ye kabila kelen walama siya kelen ye nka Muhamadu min guwa d'a mɛ diɲɛ na a dɔn k'a fɔ masa min ye kabila kelen-kelentigiw dugu kelen jamana kelen-kelentigiw kira minnu cira olu ma o ye masa min ye o kiraw dɛmɛ u n'u ka jɔya kabila ninnu ɲɛfɛ jamana ninnu ɲɛfɛ o masa kelen de ye e ci diɲɛ bɛɛ ma wa a b'i dɛmɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen n'u ka farinya n'u ka caya an'u ka kodɔn ɲɛfɛ masa min y'u da o masa de ye cɛba ye o ye fana k'i hakili sigi sabali de bɛ na n'a ye dɛ wa iz qala Musa waati kosuma waati min ni Musa ko li qawmi haka mɔgɔ ma uzkuru nimatallahi alaykum hey a ye Ala ka nɛɛma kofɔ kosuma a ye min kɛ aw ka dɛ iz anjaakum min ali firawuna a t'a miiri a ye aw bɔ firawuna ka mɔɔw olu ka lajaba kɔrɔ yasumunakum su al azabi lajaba la juguman u tun b'o da aw kan farakurun dɔnniw n'a ɲɔgɔnnaw ni bugɔliw aw tun bɛ jɔnya la o bolo o zabbihuna abna'akum a den cɛmanw u tun b'olu faa dɔ kana taa kɛ kotigi ye dɔ kana taa kɛ ɲɛmaa ye dɔ kana taa kɛ kodɔnba ye wa yastahiyuna nisaakum nka den musoman minnu bɛ wolo u b'olu ɲɛnama to yen inna fi dhalikum ni balaw min fɔra ni shiba min fɔra nin balaw lajarabili bɛ na min rabbikum kaba o dawama yɛrɛ la azimun min ka bon tiɲɛ don bɛsɛrɛlakaw u tun bɛ firawuna bolo ni lahala de la a denmuso fani u la muso faali ka subhanallah ka denmuso ɲɛnama to ka denkɛw fa
kono ngi ko nyani yala kada ka wasro somi do kera ka fo de do binana yi ke chugo e ka fo ite ka fo ko la wa masaya bina chen o bulu farauna o faraminge o mana no tnake musoy ka ba fo che o ma che chama ni tura masaya tangani kamo o ala baka musa hakli jigi ko musa ko fo aka mo yi ala yu bolem nga farauna ka jonyana musa sabula musa be ko hakli jigi wala wa ita'azzana rabbukum ay wati ko suma wati mi ala laydu ta ayray andama may laydu ta ayray la in shakatum ni aw karab baraka da fonyo naw kara nyumando nawye la zidannakum baraka da ba nyumando na ne ala bulu ki ka do franga bo yep mabe mi do franga ka awye mabe mi jidli kay wala in kafartum on ganaw kara fitrin wala kam tamene do nyuman tamene do inna azabi kado ne alaka la jaba la shadidun o kajugu cedo ban salakaw tonamna alay musa ke sababu ye ka bo jonyana fir'auna bulu hani boli maja abeba do ko jitti gele ngoro ko fe ni jiye fir'auna na ka kelga dewndu musa kon ni ban salakaw yuta ga taysa opma utlale ka bon la jabay na joyena musa ka ladil ka de ni yewye ayala kusma alami ni ayo bo belaw jamana krengera farauna ka jonya anaka la jabay na mo dawka dingaw adde aba dingaw fa ka muso nyana mabla o ma ngi la jarabil bay opma masami ye o kaye na kera masay ngusma baye bawye wala ila du tade ki kado ka fo wala na jidi kay albi fasamandi yani ne mawla o ngana kara fitri ngole saka kina fo fali ko wane ala fana kala jaba ka jude on mi me ka fo nunye korona kalama korona lamba ne bane ne koy ala barkada ala wala nyumando imiri beni masama munge adama deni resa masama munge adama deni turu ngorola ninda fe ka be karabani jingono ta gole kanda ajumende adama de sagula nima femu ajumende adama de sagula inne ma baraka kanga da adama deni kanga ala dona de kanga ala barakata de wakala musa ko in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna allaha ghaniyyun hamidun ako me kala dil kam voyna atina fo aw ka ala barkada anaka ala kusuma hey ko ala mogo bo de la wala ma ala hitaji ka tola de wa ngadda ko rafle aw ne be kap ma aw munu febi ani ma o mano be du ko ka handi ni be fitri wala alamo fa inna allaha la ghaniyyun hamidun ala karledo ka bo danve beka zona maso shiti fo nya ala fe ati fenya atanya ya atanya ikome hadithul qudsi afara la kray gomi ni bekari na fo ye muhammadu ala doni kulo ala yeni noro tigani masabe yani sabal muyna ati fo nya ne ala wari bembru tere ko mi shetana ati foy cene alay foy o ma go ben na mo dana o ya awne ala tede hamidun wa tanu masadu aka tanu masaya jariyo maje ibo fo hani ma ala tota ni ko cena mangure ngadi masami mangure nda yo de tanu koy lawla hamdu na fara alhamdulillah wa rabbil alamin kana la tota fiu ngatanu be tese kata idala kore alam yakuni alam yatikum nabu lezina min qablikum yala mando minun gona awnye bi adama dem larabu andi ambe bi jemi ngono
na anga kodo ananga nyele o kema kamla ko gabal kan ko atwadi fobal fola ka kina fo ala ko rate ci ala rate ci wala man ala biya ko nyeba mesa onyo rude anga ala yi nango minga ka ambuke nango min mako tike o de hakla be anaba do nabi o qur'an ko yala op manaw mando min gona aw nye aw mo kibara sura kibara mana aw mo wa alam yatikum na maka aw mo naba u kibara la allazina mawla min qablikum min gona aw nye qawmi nuhin num mo o kibara ma fo aw yiwa ube je fajme bi wa adin adi kaw fana nu gadda man ka ke wala babe ube mi wa samuda samide kaw fana bete wallazina min ba'dihim an minu ndara uluka uchama la ya'lamu illa allah ma shidu dadani ala rate o mami go kibe chide undado sa imma turida ka la ya'lamu illa allah yo fogame ni man do minun teme na nay do ma do folane ala ko ma shidu dado na la rate wa shilangulo matme chide chirabe mo o wani rutade foto flani jaatu rusuluhum bil bayyinati ukachido nanu man dalu kenamade dalu wala warali bil bayyinani wala warali faraddu aydiyahum fi afwahihim uyo bolo bri udala jenu nala uweru daw chido ndaw wa fabeta وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به he ñem ndax wona fama futay fe idamene tanga boya no bi ci dew nga pama bu daw noti dabina fa lakram muhammad sallallahu alaihi wasallam na ko jema kulume na ba afeka ala ko foluye ayara fan jinu no lu ko mboro ko bisinga gringa anga foto chani anga chani fade balaw nyanda o kema kama sebe mine yabuli katana yere ni sebe ko do o fu na zura da fa no ayta aka mo ko fe abula karaka wajulu ciati no faraddu aydihum fi afwahim ubu bulo da ci dew ndala ko napma ngoko ta bulo rabi tadda udala gabi ko de ko mim nim singa to ci de ga pama biti ga dafanoti wa inna kafarna bima ursiltum bihi ni cendo a kumna sro on ma no fa ngata do konte foto do ata to de ngulo tete ay ta ka barawla ni sebe kuna kumna sro ma no fa o ma aw na ci de nan meñi on murtile do mo andi so wayna la fi shakki mimma tad'una ilayhi muribin wañi rube sigala femena nabe aka ngoli gata femmo wabi ma bla siga siga era la sa qalat rusuluhum ukachido ngowo afillahi shakkun fatir samawati wal ardi ma rabbe gata sa afo abiso ngafo kowo alami na umbe ko fowu minye sangulo andu kulo dabai sigabo alanga abeilawa wala ma se atai sigabo la jadu ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa aya la ka weleli minge atina fo amogo jome aw ka feno la koy ayde muso awru ka kewalo ni ketaw keme ka se la hala do de mo aseme hina mo de hina duna ma sangala la ma yaw jide angana wele muso akay ya fa awmo doni guriyara no ko guriyara balo ma ko atato o yinam ka balo ka soro cide na kunyo de kana wele akana be la jaba de ngakule ngono cide bina wato wato adama dum goninga ketaw ni fotaw ye balaw ni mashiba yere wele cugola kana surunyaw la boda ci tubulo o ci daw mi ci o wati la hina kama werula ngatina fo ala mo be o lu werula de la ay o korana be ko defani
yad'ukum abi awwalid ala ba walid yaghfir lakum wa aka yafa mo kajrumu yafa wa yakhirakum ila ajalin musamman no yafa na ya aw atwadi anga welo lamnakum ketaw ni fota juguma minu no seme a haga mo fo atwadi o balaw sanyi o ba fe ka jigi o kaba no kulla kaba kaba no lama lama ke o dala kana sa opmana na ye wele lamina kun opmana balaw no mashiba mi nganga halaki ka akadu kulo kasigi ba opma wati bidamo fo kata somo mashitna to yaw ngaka balaw no mashiba ka italo o boy ka wala jugula qalu o manungo kafiru ko in antum illa basharun musluna aw ye dore on nyono adama dongo wa turiduna aw kala inde anta sudduna kangumania amma ka bo famo kena yabudu abawna an vo mi famu mbato ka korode ama fe kana on bo sradika fatuna bi sultani mubinin opma ayna ni dallu wala ni muso am sikaso wata anye sanga be julge an vo be fe ka kabina ambo ga ante so kabina lay jenda nakura inde be adama de dagono wati be adama de anye an vo surata ya ngamo go surata be ga maka de yoye kirab bele gele bangira kirab bele gele ka wele la ni nakura inde ya sura on vo bakata ya sura ngra vo bakata ya sura ba allaje kram go fille do ale to do ifa fille do e to do enano wulla ko sura fille lay o masami dai ko sanu ko ba fa ke e bo dibila e be o chide nangar ka fo e bina mo va ka saraka amadi yaw na ba ko no mi me ka fo me ko kura do ara ko kura ta sade Musa alaka baro be ka bo woni gele fo ala kiram sallallahu alaihi wasallam bi fana imam hadi ka jama kulu o kele be ka fo kamna mawla anyame ko isa nyina be sabe ka be jigana ahina me karam ko fe bi ko saledo sisa abe mu no fe ko anyame avawda anyame karam ko da abana dalube mi tiɲɛ kɔrɔ de bɛ woloma kuma kɔrɔw cɛ la kuma kɔrɔ ka ca nka tiɲɛ kɔrɔ de woloma cɛ la kuranɛ aya dɔw kɛ bɛ ka dɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ Ahmadi aw ko kuranɛ aya sima fosi kɔ ka d'a kan o bɛ ala ka hakilisigibaliya a n'ala ka n tɛ kodɔn o b'o de jira ala de bɛ fɛn bɛɛ dɔn kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ o bɛ adamaden de sɔrɔ ngano ko Quran aya do fo ma nyongo do ke maka nyongo li ka boy o lebu ye de bi mamla ko ma ngaram ko fe ay karam way pama vo lebu do alamo karam ko do do o de be ka foye ika sultan fle dalu fle lebu do alamo ni ma fol dabla waya kele nyara tay na fo ma kele ngo obami ala kuma yoko bana afra kamul muhammad nana du ko kamul muhammad kon taraka ba jibril tijigi ble ala kuma nyoya bana akrama ke akrama yo fayawa ono kram hor kra ko ju kala de ayana ala chere tigata kando shaytana bulu ala kuma nyoya tige shaytana de ba ka kuma la mo fe no kra chen o ma jala ki tamma masangala yoro la de ataka tamma mina ble de o mo yere kende ko nyuma ngaba ya armade una de kana ala ko ala ka pumo yana ala teriya ko banka tani yere hon ma ko nyuma ngadre i fa ni karamo ka hakila kulumba ni abta jala kimi mbe ala ka ni muhammadu ka abla ganga mva sura andi bon nga anama de be halakita
amadi o kurate koy mi me ka fonne no mo bi kurate ni me amadi e julli la qalat rusuluhum umma cidew yoru kosa qalat lahum rusuluhum ko cidew ngumo inna hanu ila basharun mislukum akwa ye cien fodre awni aw nyono amadi ni o kele tangalo ide ngami me walakin allah nga ala de masaye ya munnu awi fu samande ake alaman moka ya shaw maminu ya jamin ibadi aka jona awni aw nyono de ha nga masangala hine mana de awni be yetawla andlu be metawla ame feno ala la tamina de anyo feno ala fa awni tamina o fu samande mi ngema nyesa o matingala jala kide o konta ka fo ambe e adama de nya sisa siga to la fiu nga fenge manye mi makaye musangala fe koni cendo ambe adama de nga e ma do adama de me nyonya ci de ngore ka wala adama de ta do be nyonya ko chamana o farla musangala de law o farla ala la de ci de ngore ka boy o ko jol jol be ni adama de me nyonyo la ere ba do abinye masay ni ndini mo ira bodo jiri don fle abe be mande ka sabe jiri min do e bodo wa abe be mande kilishi me ka sada kono be da kono abe be mande ka sabe banam do e bodo wa abe be mande ikaro karsa abe adama de donne na mi vo mina kado be kede goyi kata tebena do ako ni roma jadu ko kabile de yo fondo ni mi e o damo o be lawa o maka fambe adama de kabisingo ke dalle kabi bakara la aide anyi au nyono ye ngomsa kema ka fenganye chena mi maka yedre وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله nga ikado asete awnye wala ma daganye ka fo on garani kaba ko illa bi idhnillah fana karana ala ka jey kada kafru ga sultanu wa jome ka kodo miru la ko ke ni weru kono ko ta kirati de se dalu la fiu ngoko sultanu chambe o beni kabako de o kabako bi nebo miri ala tay sagula ala ba yere sagula wa ala fana ta kiraw sagula kiraw ba deli de ya yela banaw wa ala allah falyatawakkalul mu'minuna o ma o mu'minu ikado aya jigida alaka aya wakal yoroke alay ko be alami mulo jigide kanga dawka abina fo ala bi zikrillah tatma'innul qulub nyo fo to were o malana alla natawakkal ala allah mune dura on rumata nende anjigida yoroke alay wagada hadana subulana kasoro ala de an gana siramini anganga uta kamblauka wala nasbiranna ala ma azaitumuna mana cideum olu kadda qur'ani yani sa kada ma murtilo gadda qur'an fala o kamno forre ba do ka fo ma kelede do buwalle do aburanga wolula o de daborata ma jigi werata o cide na ala ko o wode jigi da yore o ma ala bla strakle mo ko ko aywa on gonna sabalita wana sabalde alama azaitumuna aw ka keta jugumo nu fota jugumo ngoro wongi sabale do gido anya bamblado anya plishido anya sabarado aya ka keta ko aka ka fota fo jugumo na o mina sabalo koro alama azaitumuna ko ne amna toro danga kado amna sabalo koro de walallahi absaka ka
awo ala kelempew ala de ka fal yatawakkalul mu'minuna mutawakkiluna jigida baw o jigida yoro o de kaka alay ni jigida fawra ka minda alay atilama wa kana allazina kafaru o kafiru minhum murtata lu ko li rusulihim ukachidumo lanukhrijannakum min ardina o na ko manya akadina kurango ay fa shabla gaba aw mana o wona tiso fiu ana ko sigi dugule ngono amina buanga dugula de ama bo wolola ho tsiganye aw la ta'udunna fi millatina wala ma ka ko sa ko kana fashiala amana ma otlo benna kabiri lawali nino o be abete bo sinini no de ni me adama de bo de lan me adama de jolla ni ne kama mangaw yemo hono ganga bamaka ka ke falatoy e atwa tunga mangé wo mo kilende de kira fa mende mena ni la ni nyashina bede mo no kunu go angoro kalo temeno angoro amo malira tamaya ko ahmad yaw ga barabe ka jo ka bo fa sokono ya amato dabira kele de kol be salama min do ko ahmad yaw to ka salama ji manyo ko alaga mayone alaga boro nyonya ci ko o bane do lu fe o lu gula ko sigi mede sa baraba mabulu ci dia tebli nyako de bala wa tlo ko do wa ta dawra ko e dawo ke ma kala sura ngon do ko ga kol be salama do ko yede nga amade o kafo alap me cugumi ka ko beti kabine na wali abido de kere ka mo fe ko ka cido ni ko ga cido ni ko albi alabo cugula o ko ay ulu ka ala to cugula bli nyaru ko roke ma ko ka ala sro ko de ka mo ma ko amade o ko am non je ka bo malla oho nama ya mali asigo aw la tauduna fi millatina o wala ma na ko me ka bisi malla ya mana oho on ga alami no o puma dabla mena angon da sawu do daw ya toyde banado akoro do ando do ma fa kana so fa fana ka so habila am zoro asigi faso kelina fa wa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimina dona mina ma murtilen kafiru uyen ga kalimena jon jabi ana bod gula ana bo wolola wala ma ka sai kana fashaka alay cidewum ay wayu kuka ayu kumanyoya fotaw fora kafiru fe singulaw ayu ka fota fo o kala yini jugu wo jo maka de ga ne alabe mi waye lanuhlikanna adh-dhalimina to yanjiw ne alabe nu halaki aw ka ka pew wala nuskinannakum al-arda min ba'dihim aw mina aw sigi dugu nyere kono dugu sigi baw de ka aw yew ko fe halaki bisuma dugu sigi baw de ka aw ye min baadi mu ko fe kon wi halaki zalika man khafa maqami o ko wa ni nagura ni mira ka fo temene ngeli nyakoy ko no ma ye mami ni o sirana ala joro nye o ko re ala ka ala ya ayo kusuma wa khafa wa'idi ala ka la jabal laydu min nolu fo ko ya ci odo la usrana olu fananye o ma ko ala ka dakura min no forasa ni me bela jelenye wati ko tala shiya ko tala nga shati ne o anyaye nabi Musa alayhi salam alayhi la karate kabot lila kana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarate ne o bita imam mahdi alayhi salam ala fanat le amode labi ko jugutey ngena jugutey debal jugutey warka nga domi nafe adama do kanga domi nafe min sul kanga wuli kanga mi nga dugu ho beke ko imam mahdi ko jamaatu islami ahmadiyya akasa ala ko ayde awde sata jamaatu bitanye fe wastaftahu o akirat za upmana do de damena nasa nini vora jamakul fulan nyon jaka ba kafiru yu ka
tiga ngafo imma kabbo ka sega kana fashala wala manga anga go ngaba dula opma ci rew ñe do damne yalla wele demne seto li yalla wele ko ahmad yaw wala nafla de imam mahdi ga dakriyate ayala deli kala ke mina mine bulu na betti o te jembulu fiyew o yalla deli ayo ke akati wala ayo ka kep ma fe akana ñino ko fiyew जो कुछ भी होगा वो दुआ ही के जरिए से होगा फम फनो बिना के जमात को न्यताला येले माना कबकुला aku do de bina nin be wasaftahu upmana kraw ko ni dalal ni ala fesade ni do wi wa khaba kullu jabbarin anidin upma sengola yereba o da passa fe fe ngumbe o nigbele fe fe ngumbe ki ka do olu be bonena o kunye dabal minuni konna juga minuni barak bele minu kubno siri ala mawla no ala ko kado ka fo a bedda tro weru lay min warahi jahannam aywa o kana gone kafir kana gone minunu halakira ala ko wa jela jaba halaki ngofe ko janama beede o baki kono ko gura o iska mimma in sadidin fati o amini ji o jabirin nu o kafir kana golen nu ki kado jimmike umini ji ko e sadidu de sadidu o ne mini joli nyamine do de sadidu jata jarrahu o kono bi gadda kono aba kunu wala yakadu yusiruhu ngati timiya surala dala ngay ko jima fendo o fendo gatame ngono ke ngono be ka fie hanni ndi mino goda na jima fendo tememe odete o yati hil mautu sayabinamo min kulli makanin ka bo fa bela jelebe o ma huwa bi mayitin sayawara teble o konte ko biddaka la jabala o be ka nga fa ko gura e ko be sayateble o opma la jaba o kama sana ka fote o yati hil mautu sayabinu moy min kulli makanin ka bo fa be fe o ma huwa mayitin nga sayata flay ye kelege ka ba o may tay la jabala nenen de sa ومن وراء ما هو ميت أو كاسرات سيارة تبلي ومن ورائه عذاب غليظ وعلبي نبلا جلوا في الله جواب إلى جواب منه كبري مثل الذين كفروا بربهم أو ما من ذنوا مرترا ودبا مامو ولو مثال يا أعمالهم وكاكولو كرمادين ومن أفو بغرجة اشتدت به الريح في باننا دو بغرجة مينا في يوم دونا عاصف في باتشي دو لا يقدرون كما مما كسبوا على شيء وكما في باكو نيشيلي كانوا دو بغرجة مغلا ebi tata soro chogodi ebi mina tata soro chogodo la aku wa ke wala de ikado abikira ho bugurumugu wala kelende ko jigi dabise ka ko ka barawla fiya bi do abela katana be ko wale u usega soro tachi soro ko ma bi bolo truminga kadaka wala meka ala kamo o de bitu ngala kamo tashila bekra jien kono jien kamo bunya kamo to kamo yo to sura yo bo sura bana zalika huwa ad-dalal al-ba'id
oni ne fili yɛrɛ la yɔrɔ jan ye sa ka bɔ tiɲɛ ma ka bɔ nɔrɔ la alam tara anna allah yala ma ye k'a fɔ ala ale de ye khalaqa samawati wal arda a ye sankolo dugukolo da bil haqqi ni tiɲɛ ye tulonkɛ tɛ dɛ i miiri sankolo la fɛn minnu b'a la i miiriw la dugukolo lajɛ fɛn minnu b'a la ye ko a dara tiɲɛ de kama dɛ sankolo n'a kɔnɔfɛn an dugukolo n'a kɔnɔfɛnw ka n'a ye ko bɛɛ karaba mɛ senfilanin ye i n'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen dɛ nin bɛɛ hakilima b'a dɔn ko bɛ nin kɔfɛ in yasha yuzhikum wa yati bi khalqin jadid a ko wana ma cogo dɔ san hɛ n'a ye ni ala ja ma fa ka bɔ yen dɛ wa yati wa nabi kɛ a fɛ bi khalqin in dali wɛrɛw ye jadidi minnu ye kura ye on ka ngara bɛ ka d'an ye kuranɛ min kɔnɔ n'an sigi mɛ ko an ye muhamadiya ko halaki t'an ye nkalon tɛ n tɛ kuranɛ muhamadiya de kuranɛ min jiginna muhamadu kaw de sɛni kuranɛ ye kɔrɔkɔrɔ halaki da mɔgɔw kan an ka bɛ ka marifa jugu minnu dilan silamɛ jamana dama dama yɛrɛ an ye maa miliyɔn jama joli fa ɲɔgɔn na o ye halaki de ye o mun de bɛ yen ɔ kuma ko wa a fɔlen filɛ nin ye ko an ɲɛ b'a la dɛ sankolo dugukolo a n'a kɔnɔfɛnw u ma dafu dɛ olu bɛɛ minnu dara ni ala fɛ ko karaba aw adamadenw bonya n'a ka hɛrɛ a nimafɛn n'a ninafɛn a bɛɛ bɛ senfilanin sago la kɔɛ senfilanin a ko ni mi cogo dɔ sa i k'a dɔn n'a ye ɲami i fa ka bɔ yen k'a ta cɛ ka bɔ yen ka na n danfɛn kura ye ala sago kɛbaw bɛ min ala dɔngɔ kɛbaw bɛ min ala o kɛbaw ye joli ye hali ni cɛ don a ko a t'an bɛna an ka kɛta ma kɛta juguman ma ko n tɛ ɲama sɔrɔ a ko banna ala ko ten o bɛ fana bɛ kuranɛ fan wɛrɛ fɛ ne ne bi aw bɛna a ka kɛta ma yan ko b'a sɔrɔ kiyama ko sɛbɛkɔrɔ a tɛmɛna a mɛnna nka a bɛ mun y'an kɔrɔ nka an tɛ taa k'a to o ma zalika ala lahi bi azizin a ko nin kuma min fɔra nin ye nin tɛ ala bolo gɛlɛma ye dɛ k'aw fa ka bɔ ka dalifɛn wɛrɛ dalikura da k'o tɛ ala bolo foyi ye ɔ nin yɔrɔ la maa minnu b'a fɔ ko adama ye kelen ye e m'a faamu ni kankara min dara nin ye a kankara wɛrɛw bɛ yen ala b'a fɔ wa n ye san caman mɔɔw halaki ka tila ka aw fana da anw minnu bɛ dugukolo kan bi kuranɛ y'a fɔ an ɲɛna aw dara n kelen kɔrɔ kan ka dɔw de halaki ɔ ni ala i ye o suguya kɛ kun dali bɛna daminɛ kokura o bɛ daminɛ min na o fana ye adama dɔ de ye o kama adamaw ka ca ɔ maa fɔ k'a b'i pan ka taa adama fɔlɔ yɛrɛ la e ye ala ye wa diɲɛ bɛ ka sa miliyariw fɔ nka anw bɔra adama min na ka n'an ka nin waati in na o kɔni san 6000 damadɔ o y'o de ye o kama an ka diɲɛ nin fana ka filenkolo ci k'a da kolonci ala fɛ ka kɔrɔw kɛ o bɛ 7 de kɔnɔ san 7000 de kɔnɔ o kama an yɛrɛw ka lahala in ye tile 7 su 7 suratul fatiha fana ye 7 ye san 7 dugukolo 7 o kuma o bɛɛ ye taamasiyɛnw ye wa anw bɛ san 7000 n'a daminɛw de la san 7000 n'a daminɛw an b'o de la ala kira cira sallallahu alaihi wasallam san 4300 ani 700 wala ale ciraw de kɔnɔ ɔ 300 min n'a y'o fɔ o de tun bɛ san dafa 5000 la 1000 wɛrɛ tɛmɛna ka da o kan o tuma 6000 dafara an bɛ 7000 de kɔnɔ ka taa 7000 de kɔnɔ ɔ imam mahdi y'a jira sisan ni wala asiri ta a hinduw fana bɔ o bɛ taa nin kelen de f'i ye ɔ la yujalli hali waqtiha illa huwa min wara k'a dɔn diɲɛ laban waati an b'o la nka ala ka
sunnatu ala ka tabolo do akwata gido poy maye dobi wawlo blanje doni wa abi doni ga kaje wa abi doni baraka imam hadi ko la otade maje ngasigata la wa ira wulu blain ko koni wa soro ko dafa medre abi doni ga kaje na abi do faraka o yaga koy o ma ayru nyabala anamadiya ira halakili o mashiba minaw no tajeme o janneme minaw o de lala shia bela jelebe kanya wa nyona afato ga jabli nango tawni zey amaba an yoro bisinga ala de mate ala era gilafia am singa akol lafia to am singa akol laba e gilafia o de minaw la bene do ambe ala be kan ko ma zalika allah bi azizin aw halak li ka boy ka to ko te foye anyoru ya do ka fo to anyoru ya chamange ka baw ako mangale ne ala bulo o ma ala zalika allah bi azizin ko ni de ko gole ne ala bulo are don da mo anyoru ya chamala be ka ba ama ba ma labe mi ngeme subhanallah ni ay khalfa be chuchuchula fama ba atwa die sengola ban nundala Amerique Russie ni Chinois ni Allemand fa kalfa beka mabbe abaka fo ay sabali akanake tariku bina toju sebe ngaw kenda ka me folo de be kon labe ne du wane be sawolo la laba kono ka ba keme chamango ni mbanyewu kadaka ame keme flana de kono wawlo bla keme flana amo de kono ama jo keme wolo bla ni fenote ya nga mama diga foledo aba to aga dafa ta dafa ko be ala de bulude nga tamasha mun mekna ka ba ko ni anyuro laban beke mimi singa adama dia re bandu ko ba fona la del ko ke o la bayra kera adama do rufe ka ba o rasulillahi jami'a nane ya ko labe o ka nyire fe na ko taw mami ama ban saba ala ko taw mana odo bebena bla kanaka lillahi jami'an bela jele anya fawye anama fawye cidem ani cidem jiraminu mo karamogo aminduga karamogo no fe فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء أنا من موفى أن يروكن بو نفتي كو أوتي لموسى كل دبا فو موي ما من نول كرام ما باوي أيوة جينا كيامات جين كنا جين سيلا أنغون فما أو نفتي جين جين لا أنغون نفنا أنغون أو دي نفه فعلا أنتو أبمنا إكما كوكرة أيرو يشيري أبما بلا جبا دوينا سا كياما دوينا كونو قوا كياما ده فعلا أنتو مغنونا أنا من عذاب الله شيئا من شيء أفوال لا جبا مونغني كما أنغني أو نفه موي أنغندا كوك ديوي أفو أو تنسيك دوني مو أنغل لا جبا لوا الله أكبر نيب مكان غناي نغا كنا ده ندو ماندي ده ni minu ndugura mo no fete ho akola فهل أنتم مغنون أن من عذاب الله من شيء تقوم no fete karsakau kega namula soyu no fete kiyama do abi talaba mina wende agwane minu ndugura mo no fete mayini ka ko lewa fata aywa an wono kuma aw no fe je kono awro shiri ma bi kiyama do ina agwana de ati nyamo ka Allah jena sira ka doni mo an walla jabala wa qalu
ma baw ba fo do tu kram no fe law hadana allah la hadaynakum abu jodi dala ko yon gona jeng gona am wona ma kana ke sauna alaina admakaka auna de ajazina anziranaw am sabarna wala ma anzaballaw ma lana min mahisin purgoto yora shitabi o de kara da kurnya de kama kaba kodu ay nyanyi nu ke akana birite de o nyanyi ni no bi ke gure nyon nan meni ani kolashili meni o la hala minum be no ye karajo kuna nyono kakbara lati akamme ma fe mam yira ta fe ka nyeda ka wala ma ba fe ka lamesa ngata fe ma ka wa kalamo o arajo ni anyona ubi o bara de ke no kera ko opmana adama do mi bok ko kalamo wandu me karsawn no fe ikado dalu be ka fon man be ka qur'ana kono de ko hadza ko kala kra kuta angon ku ta ala kra no fe wa mashitu da no qur'ana ne muhammad ko no kra ko o ma ba minu ne tu ka mu no fe baye no fe mo bibbe laki ka udon na kelengeli o siranya kamo wore kama opmal la inu ngera ko wo amaño ka bara be ka bejo arajo awajuli ga du kono ay fe ko no bi ka bara ko bejo yela ini o arama do bi bo fe kala moni ko wara la seldi o dogura min ngera ko jabe aywa awwo anwo ikado adama kaka anziranaw anjoro laws anyiru yata ni sabaliyo ki gado procurateur bi mala na min mahisin wa qala shaytanu aywa shaytana mi no yen be karamo yesa amma bawo akufa mawo shaytana de abbe churumbaye o ko kiyamatu atwade o shaytana de bafuta lamma qadiya al amru kiru tigale ngoro ko alafe inna allaha wa'adakum wa'dal haqq akara jogodi ala laydu ta'awye o masangala yaka laydu da fadra masam yene ra shaytana da o masagale de aw arba dunda o wa'atukum ne ra shaytana ne fara ko laydu ta yow fa akhlaftukum o awrado ne laydu tige abe jogodi bi nyimira fu mun nda kono ate wa amla masanya fabi ne rabe o masagale nyefe ngami ya akoy de o ma kayna ni alaikum min sultan ngana ma jaako ya de ay nama ma shi jaako ki gatu no fe ay illa an dawtu nga nya wele ke mun nda wele nga ka fone a jaako ma jaako de fata jabtum o iko mi ne ka ko o ni do ko ye ko afana na piane fa fe ko man yango ni bi ma kana fo ki mi ne chiro de ne ya wele anana ko don kadi ko dongli kadi nga ta concert la anga o to ne ya wele ayru nana aya pamba opman ngane ma jago de fala talumuni neti jalaki de walu mo anufta ko ayera ko jalaki nyeje nya ko wajibi atibe mi nyebere da jerimu nyeje ngad loy kasama ajara ayru nu kunde mana bi musrikhum ayde ka fonne ba atlo magwebi ko tlo ka bora mami bulgata to gala yode musrikhu era bara ma ana bi musrikhum opma ka fo ka tlo ka bora ko ne de an nege je ko anala opma ko de ba atlo ka magwebi ayde wa ma antum musrikhiya wana refana fle bululani wa aw fana tegana netluga magwe tluga magwe gwa arakala fodo musrifu inni kafartu bima asharaktumuni min qablu aw yebunya bami nemo kanene ala ken wala maka ayde bi goni ayde ayo bunya bami ndenega ngalonu inna zalimina lahum adhabun alimun ikado to jiw la jawabu yela yomi naka gbele wa ko beta je kono do ko ambal maw ni guwa o do be gringa taadama deeti o shetana ko wa alade ka barawo ye koy ngala ma ja ko de o bi masanya fa ya shidi sa ka joyla o ma o be bulla ne rebe bulla net ka ta o tulo magwe wa o tika na net tulo magwe
tulo mago en ngora ya tulo kam mako ta o laje musa bi cugo do ka ko no musa bi de do ay o de musrikhi وادخل الذين امنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الانهار ako maminun lemanena cide nga pumawla wele dabo ka wele dawla kata ala fafe ka wole nyumonge ako ludul aljina kono bide wali yen so tajri mi tanal haru ko yobe ka bulo jugoro o minu nga aljina dongo be ka fobi aya miru kala halaji kono ke mu mafu mo mu makula je ko fo madda ko la goshili ni bo gwenga bo kabila ni atoyde ngone malangolo nu yo fashab u malangolo ne fo farumo bisa no e kemado ala ko aywa minu ngi matigi kungo o be bulabi ma be jugu be fora minu mo wabi olu bal jina kono de amada ayata ka fama ayata ka kala aya meru aka kutu gulu o kara la kara nyina made amma kotiga nyini am mere yara de nyini nyina ma ala kara nyina ma be krati kotigu kiyama do sange me woro bal jina dala dungo soronde folo mero baw faraw wa soro ludona wala kara da kuriyan fandaw wulu de do ala jina kono fo sange me woro o ya soro kotigu oluma do nasro folo faraminu ma karaminu nade olu digal halani khalidina fiha bi izni rabbihim widuma kono mudaw maka jeng tahiyatuhum fiha salamun wero nu yanjo folim me foyte kici ko mima mi e kici be aka kici ore salamun ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفروها في السماء سيسا دونغرا بمامينا oni kuma minu temetena ka koro abina fo abina sega ka segi cugu werala muso ika famu cugu werala kira ko bana alati ma ciblia durata bata o mi muruti era lasuli o mi nyanga fira lasuli o mi atu bam kenyona ala ko ya yala aw maywa ima yelke kefa cugu mi daraba allah alayhi misala dige مثلا مثال يلا كلمة داكوريانا طيبة داكوريا سانوما داكوريا دوما كشجرة وبنا فو جيري طيبة جيري دوما جيري كسا دوما أصلها ثابت أليلو سيبه كرو بام بام وسبت له دوغلوغا وفروا أبولوكم في السماء وفنا بفسانغلو بوبو ديلا كداكوريا سانوما ala be ko misala de o bina fo jiri kasa duma jiri duma agilu tamme fo o sabatile do machite ka boga fili wa bulo farafa tamme fo bo dela ma tse ko faraka fili tuti ukulaha abi de mone di kullahinin watibe o ko de mone bala watibe jiri ngoni بإذن ربي أنا دم ما كجين ويضرب الله الأمثال أنا بني مثال يو نينيو نبمو فو للناس موي لعلهم موسى يتذكرون موسى كتاشي كندو أنا مثلا من يا كلمة طيبة دكوريا سنما دكوريا دوما دكوريا ميني akabo dakuria be akasan dakuria be akasaka dakuria ma bom ma dakuno mi ma bo buyane fasman diani griala ala yorola
o ye dakuruya kilembew de wo muhammad ko de sallallahu alaihi wasallam alera mi muhammad de dame wala fasamande ako dakuruya mabone muhammad dakono nera muhammad dakuruya mabone dakono kira fe no temena fana dakuruya mawashi dakono min ga guri min ga fsa min ga di alay akasaka di katame la ilaha illallah o dakuruya te mi babo o nala ko dakuriya te mi mo ala kira ko de dakuriya te mi mo ala ko fana ko kuma dakuriya sanuma dakuriya duma abino misale yadi o bina fa jiri duma jiri kasa duma adili bambaledu wa abolo tama fo save wa kuma be de mo ne bala ngati soro ne ala ka jente ko ala bini buma koromo fo mawye nguso ko ke tashi bawye no criticarade mawni ñonja ma minu ngowo muhammad sallallahu alaihi wasallam annana ka cidiya ban ka mañuma ba ka ala ka kuma ñoya ban adamadu ni ala ce afon to so ka kan mele ka wi adamadu mo hon nanu ban ka tala silamaw ni to ni ahmadiyo ka kele allah sulu abilul bayrani ko ahmadiyo ko kira ko ma ba kuma ñoma ba ala ka kuma ñoma ba selma jogulu to chamango fona bora mañuma mbulu la maminu ngo mañuma mbulu atiyani ya kadriya ulu tay amanga gafe sebe ko laje konte chema tani ma fo abdo jelini ma fo chena mawla ma fo ama seyba ma fo mawma be wali sirado kon ga abada e kon nga fo itay tarira fil halaki kono konte be chemeno ma fo ata fo fana kada ga be mo hodo onga kapma era bapeo qur'ane suratu ibrahima a ayani no ye abinani ani durunata wa muganduru o dakuriya sanuma je yere be kono diine kunda krekenya islamia kunda dakuriya matame dakuriya la ilaha illallah ibi dono de islamia la way bota je kono ala kre kangarda a aya je na ya ka bana to ko bana jugara ko ay rusiga ma atna bola aya to aka dakuriya la ba ka la ilaha illallah muhammadur rasulullah ta wanda kure ngadi koy idondo iba do ngabo fo way bota je kono ya kiki ja ka ye da kono de konte ye mandila de anta gura jime mogo oni da kura ten mo wala ko wo da kuriya dumay ne ki ga ko misaliya muso anga famu ko jirido akadi akasakadi wa dili bambaledo wa abolo tame fo sagolo bobo dela wa mabede mone bala nga ma ba soro de ka jiride du ningala ya dimo kabini makoromo fo muso anga do o silama dunga dakuri no la ilaha illallah ya ka fo armadini manga ite turu foi kelenye buyan kan ko fona kar alay mohor ya ka cide o de dakuri dine munu o de kono a opmana ki ka do ka fo o e jiri dumane nya a ndimina kasinga abwoka filiko kuma tala wa ndimine sina ka bulu farafara ka boko kuma tala wa de mone bala watibe jeningo ala ka kuma ya bana jeningo cide ya bana jeningo ala ka tere ya bana muhammad nan fe min ndakure ka mugo ni ala do nyona dakure mo defo ka kulo ala yi
ka to ngala tala ka sabale ala koro ka munya koro no kira dam mi yele eye o yala ka munya ni ala ka tere yayi o abito ko nan abido de krengere o pumana ki ka do jirimi misala adira dakura misala no ki ka do ko wa o jiri suin ki ka do ka fo wa asabit atada ajube aju sabatile do ataka boga fili wanya bulo farafara ka fili ko pumata la ko wa puma bedde mo ne bala o wati do de bi ka jirla nga mammo de akurudu ni adu abika nyimi abika she amamo arbuka latifo mo okulu ngala ko de wo tuti ukula hakulla hinin babedde mo ne bala mi zeme duye ko nga mi ma soro ka du o be kana alaka je o jirde ne muni la ilaha illallah jirde fejme no kanga du o de alaka pumo nyani ala teriya manyuma nyaye o ma soro ka du de bi bere te fisa ko bi bugo o manyuma mana je kono fa ka soro wulu ye manga chala wulu ko radi ma ye kuma be famo kuma jugo be famo ay do fay kama ko lo tibe mi no garabe itate chen chena hama la ngora ya abe todi mu makala mali ra kono ya ay ni ngalige mu ma famo mu makala ay mu fo mama ay mu ge mana fado nya kan noro tigane ala ka teriya inde ka fo wa cheni angunda do anake mai wa kada ko be ni gandata abana ni variante ya so ngalo suga be darala ka ni fam tloblo ndia ko bla nyona ka de do fa ere nyina o ya mi ngera anya to di ayeba o be maliko na albi ay mu ga ay mu fa foyi mu ne fa da kono kalma shahada de o kalma min no akero no fe yala o kalmate mo da kono biya jere be shira kala no ba folla kalma shahada ni o ni shira kala ni aka atwadi ndabe ni ga cheno to o so ko e mayma te je wala ma ko ala atwadi ala ka mayma bana ala ko bana ala kuma nyoya bana subhanallah o minu yo kala uno be mini bi anga fo minu yeni ngala uno be mi ka do yedda kura nyira apma afoso mi ngono ka achi fokata abo bogo seri ngo karala bi karo de ba no nai so ino na honi mai bo kele o kele o yere kele amal sirim bamba mune makala mafamo shamatiyani makala mafamo abdul jere makala mafamo imam hadi alayhi salam anduro ko ika kuma ka inde boy ka duguni na kuma te ka je fa wara soro ala ko meteri tabli go zamini ke kanaro tak ko jawu nebi ga de wara zama ka ta fa bele gele be aba jodi bi je yoro juma mi ko ahmadiyate bi je yoro juma ko ahmadiyate ko kuma ala kele o yi ma atwadi o yire kele de o bi idni rabbiha mi wara ko ni wara ble buluma yirde bi dro ran zo ka ko de ka kumu akero de an ma do soro ala ka kuma nyoyina ala tere na o kuma na on dra ko chete chugudi chene e ka kawa amon atina man ko itaka kawa asabatu ni taka amma fa ko ni taka kawa era kala jabani halati lama yugo di to tamaga of mana ni aya izina kana kritige bere de nyonje zaka fo of mana manyumanya kiraya obed bodda ko mi ngono e kalmatu shahada e ka do ko kuma be tuti ukula ha kullahin bi idin rabbiha shomatiane a forme jo harma ay kono afranya e to juju flo franya keme ka tawla ta keme kelenana o tenne ka fo alaka noro alaka feidu ko abi be bulla de ko mi baji ni jeni ngono ya
aka maa kɛrɛnkɛrɛnlenw k'a bi tɛmɛ olu de ani ɲɔgɔn cɛ ne maa min bɛna n'o maa kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ka waati ye nabiɲumanw na ani cidenw na ko ni i ma sɔn ka gɛrɛ o la k'i ye i yɛrɛ jɛ Ala ka nɛɛma na fi kulli hinin ni m'a fɔ cogo fi kulli hinin Cheikh Ahmad Tijani b'o kelen de fɔ Jawahirul Maani kɔnɔ ye furiya 101 na ma'al khasatil ulya min an-nabiyyin ma'al khasatil ulya min an-nabiyyin Ala ka maa kɛrɛnkɛrɛn nɔ ɲumanw na ko Ala ka kuma ɲɔgɔn Ala ka tile k'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ bolila de diɲɛ kɔnɔ i komi kɔji bolila a tɛ jɔ cogo min o tuma na maa kɛrɛnkɛrɛn o ye bi izni rabbiha ye n'a y'a di min ma sa ko ne bɛnna o min ka waati ma ko ni ma gɛrɛ o la k'a fɔ k'e bɛ kira tɛmɛnen dɔ a ko i y'i yɛrɛ jɛ ne bɛ Jawahirul Maani kɔnɔ sisan Ahmadiyaw ka kuma ma ban a banna o kuma b'an bolo bilen wa kuranɛ yɛrɛ ye kiiri tigɛ maa min n'o jɔyɔrɔ tɛ nin ye ne ka kumakan tɛ nin fɛn de ko ayi dɛ a banna mun banna kumaɲɔgɔnya banna mun banna Ala ka kumaɲɔgɔnya banna Jibrila tɛ jigin bilen kiraya banna ni a ma ban o kɛra kuma ɲuman ye o jiri o ka di o kasa ka di o sabatilen don wa i k'a dɔn k'a fɔ a bolow taamɛ fɔ sanfɛ wa den mɔnɛ b'a la o tuma na kumakan min d'o ye o kan ka kɛ kuma juguba kuma kasango jiri kasango jiri mango bolo t'a la ju yɛrɛ sabati dɛ o de kan ka k'o ye sa dɛ wa masalu kalimatin khabisatin dakuriya min n'o tɛ duman ye sa Ala ko k'o ye dakuriya kasango ye khabisatin ka shajaratin ko bina fɔ jiri kasango ka shajaratin khabisatin jiri kasango jiri manamajugu o tustat min fawqa al-ardi a dili sabati dɛ ayi ko a yangamɛ dugukolo kunna ten a ju bɔlen don lili t'a la ma laha min qarani sabati cogo si t'a la a ye kuma fila in lajɛ sisan lahalani min de bɛna Mali kɔnɔ dongo kunungo o kosɛbɛ ka walew la kɛrɛnkɛrɛnna ko bureau de zulama u ye kalo 6 kɛ ka baaraba min ɲɛɲini ka na a bila bureau national kɔrɔ ka sɔrɔ k'a fɔ o tuma na an ka taa fɔ radio ni télévision na o ye Ahmadiya u ni silama tɔw tɛ kan kelen ka d'a kan o tuma olu tɛ silamɛya koli kɔnɔ ka d'a kan ko kira ma ban Muhamadu kɔfɛ ko kira bɛ yen fo ka taa dugukolo minɛ o ye ko ye o tuma olu tɛ silamɛya koli kɔnɔ anw minnu ko kiraya bannen don Ala ka kumaɲɔgɔn banna Jibril tɛ jigin bilen anw de ye silamaw ye komi a bɛ ten o tuma na ninnu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u ka baara bɛɛ ka jɔ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kuma kɛ kuma fɔlen ye wa a don an ye wele min da o de tɛ nin ye min ka dalilu ma ye kuranɛ kɔnɔ wa i ka dɔn k'a fɔ o de ye halala ye du kɔnɔ dɛ ni min dalilu ma sɔrɔ min dala kuranɛ kɔnɔ o ye ne ka du kɔnɔ silamɛya du kɔnɔ ɲɛmɔgɔden ye dɛ Ahmadiyaw tɛ ɲɛmɔgɔden silamɛya du kɔnɔ surati Ibrahima aya 25 aya 26 a sina ka 26 kana 27 na a sina ka da kɛnɛ ka ten dakuriya duman a y'o bɔ jiri duman fɛ ka na n'a misaliyaw ye dakuriya mɛ tɛmɛ dakuriya min kɛ la ilaha illallah muhamadu rasulullah Ala ko tuma dakuriya min tɛ nin ye k'i k'a dɔn k'a fɔ o ye dakuriya kolen ye kasango don a man di wa jiri kasango don jiri manamajugu don ju t'a la kuma tɛ k'a bolo ka taa sanfɛ ka d'a kan a sen tɛ ka sabati sisan an ye wele da ka hɔkɔsɛ wele ka faamaw bila k'u wele ka fɔ Asimiya k'i kɛ payi a ka marifaw ni misili minnu labɛn mɛ olu don yɔrɔ tɛ nin gɛlɛ in na ale k'i sigi n'a taw ye nka a k'a fɔ hɔkɔsɛ ye u taara télévision na radio min na
angala be au kula be amade ko tasigi be kana ni ka kuma ka miriam mila qur'ana kula mo kula kira ko bana be kana ni ka dalu qur'ana kono aw min go kira ko bana pe adda ci le muhammadu tibene ko jibril tila dibi wayu teble o kuma na o kana no ka dalu qur'ana kono ka fo television na radio la amre min go kira maba abbe de fo da du kula menge o lu fana kana no ka dalu qur'ana kono hashimi ni ka cedo wa do rotenna abasi ko do chemna dakna ka abe qur'ana mislu ni aklashi ngo fu ni atwadi sol wala abno yo do anyu wele ka dese emission wulo vla ndekra sigoro ma wulo vla uma tetew fo kadaka mi me aya wulo vla nay ne atwadi mugan wulo vla nay o sina ka fo mana dakurunya kolono wa masalu kalimatin khabithatin dakurunya kasango abina fo jiri kasango jiri mana majugu o sutan mi fo kala sabati to shi tala du kolo ko umalaha min qararin ajub waledo atika sabati fiyo o luga puma kay ne joro la umasika bo fiyo an nyanga dalu tan ani ko korana aya tan ni ko anyo de bla keneka ka fo puma na amase kana anga zigi o waya yasa aka rajola aka ka dalu tan bla keneka ka fo kira ko abana aya ni gota umasika so anga so television na wanya nda fo rajola o puma ayru ka ta fo muso mo ka me o fana masika me kada ka ala ko ateu dakuri ya kuluna mande ala re kada ka bisinga ala ka desajira la walla mugo ka ko jugunu ka jede yan nyova no kumbo ena ala bi chide do chikano lasomi ka fo jete soye ono klebi ka je kono yabi ala nyeta la anna nyebala e basro atwadi atlotala wala ma atlobala nyebala nga dago keme kamino ma tega ma chible inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ako wala muramini korobe ala midro dago ala midro tlogo ala midro nyago ala midro muhammad ala min go fa nyaw te qur'an ala min go fa to wala ingaf ko beba chula an adabadinu koro de bonzoro bana de bonzoro ami dese ko la de ala dese ko te opmana ala nyep me ko la kungo chugomi nap mi mo kerengere ko chini ko temenu daka muhammad ka qur'ane ko mo wa albi ala bo chura fo ta du kulo melenge ga doti fara dina ga doti bola ni aya vla ko de wala yan ha transition ga kisere ngelen jirawa marfa ku ngama bo nga kuma min vorani ni nga jugo marfa kadaka mama ni ku be korana fe je kono ke de la ilaha illallah rasulullah ka tamba na fa be ko ala kare rabbo maga ni misli kele minu jirawa va singa ta be gono chite be ke sew ango aye de ni saudi ala aye de min irave aye de min pakistan aye de ni je salama jumana belegele be minu ngu bar ko aye de ni akere na fo ni go rafle toru ka shitomo bay ka sew le 90 zulama andadu taramini bureau national des ulama et de au conseil andadu tarami bay ka sew kada ka qur'ana tipma hadisa ka fo qur'ana tipma kala shewu ka fo uyaro ka fo wa chene forani de ko munan ne bin ala bin gekun yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirati wa yudillu al zalimina wa yadullu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha ko anyabe na wa ko niye dalude mi majira ka fo ma minu no lu limina men masangala la ko ne ala de bi dalu kene ma dolu da kono ay kuma yimede ngo aye nye ko bane ulu ko on ga limina man kada ka silama to ga lemena ko be ko kawndo ko on de ga lemena me ngala nan fo me ala ko yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti ma minu no ko lemena ya ala bolo ko ne ala de bidal kene ma dolu da kono bil qawli sabiti kuma mi ni asabatele ko ne ala de bo dolu da o da kono ka du da kono rajma ko ni jeso sigina je re ko ne da ngati karu la fiu o bidal lu jaka e kuma ta kiyama do o fil akhirati ango malde mo ka fo mali gouvernement mai ho goze ayo ango wa kuma sabatile be on da kono ka ba korana kono de masangala ko ka bo dille mena jono mo ngolu ko ayde ko ngal mena mai
wala ko ne bi minu ngal mena le mena ne ala bulu mi dalu kenema do lu de mo da kono je kono ya wa on da fora de ko tay be wa adana ba bi segini ko be wa o ma bi de se ko la ibi de mani wanye wati da mo ay de mani ko ka nasra kan dalu keleni ala te flay qur'ana te flay yusabbitu allah الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة كم دلو كنما دي نقل من الجوم وجيه كنا يا الله را أو كم ما من نيتو ولا من يأكل كنا ساكو ويتو ينجيه ده ويدل الله الظالمين أو كنا بي وتكلم مو ده فيليفو ببعض كفوا وتاكل من ملايده وفيلي ويفعل الله ما يشاء كو ونه على بيفنج فمنو ينجا على دي نيجا مالكونا ينجنا وعندنا 2023 لا سوا ngol ngi vendede te sangle mo amaga jojo kala do manode do lamane ko bawto benna kornet la ledo fe tlale do opma la la mino tema mali kono ni do opma fam ya sorala o aflanne akara tade mo soyi manga sumana tane wa anyene aya kele ngala anga dalu dito ka aya kele pe nyini ou faire au massé do asro dimsani do be manganjila ko lu gontara pakita kata khadama nubu watu tagana of mawlud be ahmadiya do katama bega ko ga million bidru labla lu ye adran ko ne luga president ko ga million bidru labla lu ye of ma ko be ahmadiya ko bana ko ga naflo babe wa be ko tubla ba me ga million bidru labla ha ja na folo nyini do na folo tin nyana bo yu deshi ni dalu ko na nanga filingolo zile anye kema fla do sabara lawa wa duru diramo kema duru diramo million bi duru dine kema dalu jo ahmadu ko dalu be qur'an ko abana o qur'an be kama ko zai ko mi akram molo yayi min go ale tara kala kana ka ba do no ye abduran ko ne anaka cew ay singa olu bla abla yoro la saka sigu nyefe aw ka sigu ko fe aka kuma do mo dimsani tege ko nyuma wi ma koroba dege noni wo aw yo ma koroba wi sa kuma na aya sigu nyefe ay o ka sigu ko fe o kuma na aka kuma dimiso mo u ka ahmadu desi to jirala onga bina ho ma koroba no ma do ka ba dimiso ndai ne wuyete kisa du ko jabala o ka mo mu wele an wala bene do u ye wele ke tle adaye patwa di hoko dai ma bannu kasigi ka kerenen dramani bla u nyafe anaka cew he angata o do bi jugu yani be fanay kada kisa minu labene do kamo o fanay kisa warawde ngabina fo nu be kasala akara fu sharri bihum man khalfahum ñado mina ko minu ngeram ve émission etwadi énergie tv na ñono la o kema ka tu sonde ka be ñoño la sanga u jafarande fiw kan nega kon kema ka dimido krane draman la ali kon fulugo to la dron nga million bidru ko mi vo o snaga mo snaga do jawor yinna do wala lu tablo koy wonta sero la wa amadiaw ay baray ay hakli ko ngam jerna mo de ala teflay qur'an teflay muhammad teflay ay ka baradem do ko de gulam ahmadi cetina du ko ka fi ki bijo ki se ko jwal nyafe no kara ala jamba ka wala ti jamba fi amri afrafi faraje abeka min do ibrahim min do umar min do aisha aye te ko do mahdi bulo ala ko bana de way kara barade ne woni nga barade labla amode ko li kono amala ka tangade kono ala bada ndoxone de anga fo yusabbitu llahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah ma minu no lu galle menene ala bulu midallu kenema dumo u ka jom ko ka je ko na anil akhirah ngaminu ndate cesa kunu ala bolu to fili de fo be ba do filla mama bawa hashimina ko korno malla fiara muguma ci police ma wele gendarme ma wele mate surasu mo kala bana pew alam tara ila allazina
baddalu ni'matallahi kufran wa halu qawmahum daral bawar aha akui ma ye maula wa imam mawya ma minunu ye ala ka nemai ko fale fitrin wal yala kata uka maudi halaki moti ani lebu Qur'an bawgulu na kunna me ahmadu yorla chena aka kuna ma famu hora yerla ambe Qur'an kalanga ambe ka ponfu na ma famu kuma annana hukuse kinga ka don ba do blakana wal ma imam ka don ba blakana anga o baroke ani nyonje no kera amabawa ngawlu ye Qur'an de toisa o kuma na kata dalu wera utako o fili television fa save ka fitri wala Qur'an mo akon la gajme ahallu qawmahum daral bawari uyu na fama be jigi lebu dinga kono halaki dinga kono ute ko ta amade nya fiu jahannama yaslawnaha wa bisal maqarar o lebu ni mulasa o era de jahannama yo kada ka tasma bu kono ala o ma ko ina tota nuko amba ki tugudi o tasma bu muna siledo o muna ino tasma ina ora tawolo jahannama na kiyamado yaslawnaha ubi jenala warama ubi do kono ubi sel qarar o de sabati yaro cejugi wajalu lillahi andadan yudillunahu li yudillu an sabilihi akuye femwaro deta ko ni ala kanye ni kenda ka femwaro ta ko ni ala kanye afura Qur'an kuta bita hadisata wala ma karsala ko kuta ikram wode alaywa ala ko ni Qur'an don da kay manga wode nyinga wode be Qur'an ko no manga de ko fariyewa la rabbe ko fariyewa akwai rabu nyinga wode forawa ala de Qur'an o iyo feminu o ma minu ndaw don bam do kalam do ko bla ala joro la o do to ibina mo ko fili ala kasrama li yudillu an sabilillahi am ko fili ala kasrama sisa ala ka sira jele ne ahmadiyai no ba ko mo kuna te ka bola sisa ay mo fi ala ka salamu kada ka mama ni ko ne Qur'an te ki bi fe warata adonga fo kuma masam ye Qur'an jigi kuma mi be ebolo mi no tegele yo tegele ma de ala nona wajalu lillahi andadan yesina o de ka ala fe jenyo nga ala fe kunga nyaw nga ala fe ku toro lo ko kuma ka li dillu an sabilillah kuma ba mo fi ka ala ka sira fe qul tamattau فإن مسيركم إلى النار فو أيا دام تاو اللبا يكادو اللبا ودي تسمعي ده اللبا نيجمه من سيارة تكلين ويكوين تا تشوكو اللبا نيجمه يكو عثمان شريف هايدر أفتوني شو بس كده نيجمه no kera kun awlu bido tasma no do tasma yeju me disgashi maloya oni amado disgashi so e kenay on la harata tekele fulade aba flabeta kada ka tasma je la harata tasma anya fo ati bolla haraw ay boyani ibona iba labe je kono yadi no maloya ni anna kedi ngo kera molo baraye o discussion o mola met i diskuna o ni bana ka ceta kamula briefing vara kabila o de bitane Allah harata smanaw qul li badi allazina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an yati yawmun la bi'un fi wala khilal afonga jomnye minun liman yana ku ka sali jode ahmadu wa seli farda duri ngote de o kon tewo bebo ke kado tale do grondala ka seli jodu gutla ma fe o de seli chachama de ko ke mate musumo don ba tama rat ko ke mate ma kala malimo wala ka bara de kuyoy sa kalo tan fla gutla ma fe abi to dale do grondala ka dama ka chala ni nyaji ayo kede wayin fuko mi marazaknahum anye femin ndamo geso si konna kene yala donina
nafolo la kuma na fanga na a ye nin bɛɛ don ala ka sira fɛ sirran gendo la wala niyatan ani kɛnɛ ka ko donya min kabla an yata yawmul labinu fil akhir ka daga dodo binana odo falendi soro bew ye ka feno di ka feno fale falna ibi ka war fale fena ibina fem neta of mana ko falende wala khilalun tariya fanati mago nyaw do abina fo wati seleru inshallah dakuriyo bi tafsir bi joya kuno ñingali labana ko anga jaka tarikhu sebe o fiembe farafina Allah bi hakli jigi ke ko kebaka o kemi maka tarikhu be ne be kan misamno woni shawara tisako ke fara jamanga barato yi atise fiu ata do re aru dim sen genaw de ga do de kanga nin don daire kun ka farfonta ne ma minun ko foni katuku nyinga tabe ma shaga fe nye mega mi vo o do mi nanga fe bablu abo chogela jara bay jara shidi kulubali kamna dim sen abangoro sen koroba kamana dimisene abango donc ko do be tinyina ko sumela kari fana be bla ko nara la ka hinana benga madu yara nyama be no ma woro mana nga tare ko sebe cugo e u daye feni do de u tese kan ko sebe u ta do yere a farfon tula a nyayni yere tula ma wora tina ma wora ka baraka kadimo o kon nye lebu bayana olu be ka min zeba nyo la hala do wera ti dafa fana fiu fo anga dlogi bo ko gura kada ka o be damina ne bo don ne be kan mi vo ano tekelni ko mo do wele ke kwa ide ko abla be ka mi vo ko do wara ide ko nga ne be ka mi vo ko do woti la mara de tiempo o ma zegle flaka dimson ay kalami nga ay farfonta ana be de bararo dayra ko la bi singi demeti muro kan kunye apuma fale ra dam nere wo ya soro dal ma blalata muro kan e toro bay di zengena do kanga ni farfon tayre yani amma be ka kunu chamane taraka ba opuma wati de sisay ami be nga madu fo amada dem na minga so hanni be nga do nga he akono ma kundo de ani chefarnya ka do anji krodo mo bebe ta dumni kay mama nana nge kasro fendabulu bengen ku kañ kamini fasula do men noy ma ko nana sella amaga toyindu o fana shitza ke faga soro horom so bibulu muso ma nyedatu ko chamandala ma ammi ani ambe ma befu ko do fop may wati do de ni fulu wati sirasa kadaka ko do be kana tata utara aminu matalu fana bella benakata ma fanga puma do fokabla ko nyamine kana natu amanga lamni ke ba bele gelevo maliko no maliko ka Burkina France Londres radio lamba bele jelim fo kurube jara kala men kabo silmor kan dinge ne baba ame korobay he anga tafsir bes se ba becama anga foli baye bele jelim lamena ami do ke halbi minu mina telefon ke o kasrunya o ladil kay kubra ami jenda fo anaka ngal kele na ya ye atlote amangala anyo fo na folo tien do ya soro o mi ngba bulu koro o chena o ma fo seni bulu ka dore ke nyonga
be o de bulu o konte adusugum be amani ala fa ya rabbi ala masami en nafulu dointa o mo sakana ni kuray ka baraka dola ko ga sabata inshallah. alhamdulillah ni ani ngeju keneka inshallah taala ko wala ka le ni ni karama tele tele na le ka program ku 39 ka program ku 39 wana susan 6 54 nous des régions kono ani kana wala ko asira wele ana inshallah ko ana lamini inshallah Assalamualaikum. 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 Boleh kami? Kami? Bismillah. Silakan. Alhamdulillah. Silakan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Zindabad. Jazakumullah. Ustaz Sibian do kana ngani do kuren do Ustaz ma folo. Sa ini kelabin jabi. Assalamualaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة Alhamdulillah. Bismillah. Aha. Assalamualaikum. Ustaz mi yɔrɔ min nɔfɛ yan o ye tuuti kulaha kulla hinin Biizni rabbiha. biizni rabbiha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau ni apa ni? Bismillah. Aha, bismillah. Aha. Jalannya. Alhamdulillah. Insyaallah. Alhamdulillah. Insyaallah. Assalamualaikum. Halo. Bismillah, fadal. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aha. Caranya. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Aha. Insyaallah. Insyaallah. Aha, iya kuah. Aha. Lala sana. Ayah. Assalamualaikum. Alhamdulillah. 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 Umar Kulbali Kaz Hanso Ali Kulbali Allah. Nama sekadu. Waalaikumsalam. Boleh kamu ni? Caranya.
Alhamdulillah. Assalamualaikum. Boleh kabar ni? Sampun turun bismillah. Mandura. Alhamdulillah. Mai foi te. Masha Allah. Amin. Amin. Insyaallah. Maaf lu bala. Masha Allah. Kumare, kamu mandura ka befu. Insyaallah. Bismillah. Mandura, akan gini. Ayah. Assalamualaikum. Nah, tiga ratus. Alhamdulillah, bismillah. Siapa kembali? Alhamdulillah. أستاذ أمين نفهم ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة وأنا لا إله إلا الله كشجرة طيبة وهي الجنة أصلها ثابت وفرعها في السماء بس قبلنا فوق توتي أكلها كل حين بإذن ربها قدم بالكم بما دونكو الجنة جريدة bo jiride mbo ka damma je ko nan tuga mana mi fe ka siga kan tuni ka wala mo ko ka fama ka bo lara tan che sa me ka fogo la tonore do parce que ambi jiringe doge fendo ka doge fendo yayi kalimatan tayyibatan wa la ilaha illa allah ka shajarin tayyibatin wa siga tar jina de ma bo alhamdulillah fa ka donga fo kalimatu shahada min novara bara minu ni adamade bo ke kalimatu shahada in akal layni o de ajiri sunye o de bita fale ala doni ala norone ala kumanyoyana nga kasinga ibo ya kasinga ichulla harate ko la haraje la we filiye hanno bisga do kono ngal lagere mi dakuriya kalimatu shahada emi midu o ka muhammad fa sallallahu alaihi wasallam akanga yirama do de do e yerala o kuma ere ka inana ne kuna mami ko ra inna la jugo o kuma na akanga ere de yele maya o kuma ere gal hala de be jiri ere de be jiri sunye jiri mi ngadi wa de kadi wa sabatile do wa kuma be de mo ne bara o kuma wole nyumo ani kuma gan mo fana bu da kono o ye allah turu ere folo o kuma na o be fara allah subhanahu wa ta'ala ka del nyoya ni kuma nyoya o be soro ka bo kono nga kasinga ipanga tibla la harate la o ipane bile ba kuna e mami ngo ka borata mana muso fla ba fe na ya soro imena tamana ko jugo mana mbora ka soro ni gatto e shukele no o te kono ble e ba damne ci wala ke e ba damne muso fla fe ngana ya soro ere ado ka walla itara shufla asro nga shufla bana o mana la minga shufla be bisinga adamne wala ngana ya soro ti kono ble bisinga adamne muso fla fe bana ka ke korole kata aywa Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nambaso. Bawa kulu balik.
Nana Sonama, Ambalan Silva. ñingali ma faamu de bakar ko ben baso ke ñingali ma faamu fani isa graka fo imam assalamu alaikum bismillah marhaba ma fo sigaso masha Allah نعم آمين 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 بعدين نتلوبالا إن شاء الله جزاكم الله أنا براجي مسلم ولا جزاكم الله جلو أنا براجي السلام عليكم وعليكم السلام إيه أتقرأ Niye digajuru ya sala na leme 92 39 66 87 wa alaikum salam kawle ya jenda to bala inshallah wa me nala sanama jazakumullah an baraji assalamu alaikum kawle kawami Kucala. Alhamdulillah. Insyaallah. Aha. Salam. Waalaikumsalam. Ma. Ah, tiens voilà, mashallah. نعم نعم مايغا ها ناي تليفون سرو ابا تليكم موسى مايغا كتومي اركو يوم فابا موسى جزاكم الله موسى ما ترغدو لا الحمد لله kita kan buru do ما كلين هناك رايح اقول لك انت سو نيجي نجري أمامنا لباتا إن شاء الله تعالى أم بلغنا نازلة داود بغيو ويلك كدس على فنا مسك دو أمي دو كي يا ربي من مكان نفلو تا وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام أكت لفان تكرا السلام عليكم مرحبا بسم الله مرحبا مرحبا ما شاء الله الحمد لله
أنا براجي جزاكم الله أبا أيوة دكرياو واتي بانا بيو أمي دوكا يا ربي ألا كجمانا كشي ألا كجمانا تانا دارو سما باو يا ربي ألا كو بي كمومو أنا ولومو متابع جمانا كما بومو يا ربي ألا كو كي أراك ألا كمو سنغولي مرaka كمو سنغولي اندرا محمد صلى الله عليه وسلم أنا كورانا بامينو بيغا كلا سنغولينا فابل جلبه أني تيمنو مترو ألاي سنغولينا دوكلو فجمو ألا كا أولاجا كهينة مالا كمل سغايرمو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته